minye mali dine tilamaw ye amana ke chrétien dine ye amana ke islamé dine a jarala ka foko olu ye ñogon soro minye ho conseil islamique ale nyama ba Cherif Ousmane Madane Haidara Ogaso wala saka kuma mali ko ka bi amika antol ka gele amina gele ngana ansoro akana antantegema o dine tilamaw ani hali Bamako dugutila ka olu bele jile kumbi ako keneka yenno kadira ka fo fana minye shara minne obetalike ko imana fen feke jamana kona la mana ke coup d'état yo mana ke fen fe Dr Brahima Fomba ale kumana ko ka shara do mangana do anga jamana kona la yanno aya jira ka fo shara kisembe no article 121 o te machi yamara ka fo ko ni fenkeri la ko ya faka ke ima amina ndadu ala sisa o ajala ka fo fana minye parti URD ale kona la ko ale bikaka Chebo farafara nyonga bi yani dodo che mimi be septembre kalot le muwa ani nani na toima o donde la obinuka chebo o sugandi ambe kuma ka kuna fundiselo kuma na ka bi kajira ka fo mimbi talifana ke anga jamana kunti colonel Asimi Goita ko alebika wale nyumando bara mindo ka jidi jamana deuma ajala ka fo foraji mini o yejibundo o chamandira Bamako na dafe dugu chamama anga kuna fundi gafe ko mala amina ndado o fanana bi minye premier ministre Choguel Kokala Maiga ko aleni politique ton fana ye sigi do ke sigi hukumu kona la kuma kera femba flaka premier ministre ka fela minye o e ka fo si ka fo ba minne o kama ko refondation de l'état assise nationale de la refondation ko bara obina sigi ani jekulu minno e organe unique de gestion des élections même minga na kalata ulla be nga jamana kona la Choguel koni sinzimbere o de ko ka sigi na politique ton chama jira ka fo o te ulu fela hali sharati la mo fana kuna fundi sebon kuma na fana ka kolo fana tika nyonye bi ka sababu ke mimbi talike Choguel ngafo Sumelu Bube Maiga ani Madambori Phyllis Zogo luka minina avion sango kuma mi ani finitugo ka mina sango kuma mi ni jalaki binedu ka bi ko olu blali kasola sharati la mo tika nyonye ako stratégie la be kon mi ka itafo akola mimbi talike ko boucher fana ajala ka fo boucher no yeso fala we uluka million keme fla jurube gouvernement la bi o ya jira ka fo be tle sabade de gouvernement ma wala sa o jurin ka se ka sara note ku na barabla were buluda onga gouvernement e ubitoka na folo min di no subvention ye ko de so fer la ma ko lu yere o jo folo o nyon famille ko ni maso ko stratégie na folo o fuka ta se kuna foni were ma kuna fondi se dado minuna amina minu lakali awe bi endene ndoina amba foina au bisimila kuna fundi seben ulo lakali keneka anya ukulo la somme 600 ambido minye kuna fundi seben le soir de Bamako ale kono soir de Bamako ya jira ka fo wala sa mali ambi kan tolu ka gele amina no ye dine buna kunka dine tilama bu se ka nyon famille chugumina o de anga jamana tabulo ye o de mali kunuye wa bifana ko se ka fen minye dine tilama bu se ka o nyefo oni nyonche chugumina ko de kera jeremi ni ay anga dine nyamaw mimi talike chrétien dine nyamaw bala islamé dine nyamaw bala kata se Bamako la datigi wani Bamako dugutigila kawma ko ye nyon soro minye Cherif Ousmane Madane Haidara ale rekaso kaseka ta kuma mimbe talike jamana kungan ko kani watina be ani kele ya basigi sekana mali konna la chugumina o de ye jeren kun famba yere ko ningali kele do na solla mi imam Mahmoud Diko ale de be wuli ka join sababu la wa ale de be ka bara yere akolokolo wala sa be se ka fara nyonga chugumina be se ki bolo de nyoma chugumina sabu ayre kunyi ayi sobado boloda somini o nyeshine do ni wale akele numa no de be ani kele abse kana mali kona la chogomina ko akene ka ino minyanga silame ka tomba no ho conseil islamique o nyama ba Cherif Ousmane Madane Haidara yoro alaikum kene ka imam Mahmoud Diko fana kumbe o be CIMD o tola cardinal Jean Zerbo archevêque métropolitain de Bamako, révérend Nou Ag Infayatra, délégué général association des groupements églises et missions protestantes évangéliques du Mali, AGMPM, ani mimbi talike mamu fana kumbe ni olu fana kumbe keneka nunu kerefe obe talike au conseil islamique ma falemba do makiba fota se chorno adital
Abbé Alexandre Denou, Jibril Kalam Touré, AGPM Daniel Tera, Souri Maïga, Abdoulaye Sissogo, Ani Bamako, Tigilaka ou Nyarou Touré, Ani Daraveu. Limanaw nimbe min ko fo e ka fo Mali kono ya dine te bo dine la shia te bo dine shia la bela jele de kelenye nunga fara nyonka bi ka ye kene kelenka ka kuma da kelena ka nyon famia soir Bamako ya jira ka fo abe talike fen sabaka fen sabami no be talike Mali bi basigi chomina here bi se kana jamana kono chomina ani be se ka kuma da kelena kuma kana fo nyonko o de nin koy kunye yoro kosaina limana kuma nyuno no lu chara dinati lamau ni nyonche akakan limana si ka fo ka buluda dine anga dine nyama banu ni nyonche wala sa basigi bi se kana chugumina bamanon kote koni ikona koma lala fura bi se ka swala min ni sigi min kele ni Sherif Ousmane Madane Haidara aleka so ma ko ya ira ka fo ko ni mina ke sababu wala sa anga jamana kona la famia balia mimbe no be anga dine tigla mawni nyonche o famia balia o kaseka sigi senga ani yoro ni jatemne ke ni dine nyamo ma nyon famia limana aka gelen kosebe jamana ere kona la gela mimbe o kaseka ban maini ay nimbo soir de Bamako kono ale soir de Bamako kele ngonna la limano ko politique ton URD yoro ale konna la bi kuma uchale nu kosebe kangene la uka chebo o sugandiri kola ko URD ajira ka fo septembre kalu na ton yani oche otle mwani nani ko uka chebo amana ke mawo maye ko bi ka chebo nu to fara nyonka wala sa uka bureau executif national uye nyoye minke utukalo tlemwa ani kelen temenina nu ya anyefo tonde bela gele mama be kebe fera ke URD tonde ngafo aka cheboy ekana iki togodi baraw konbe sena mi wati ko fole nuna shara kisembe nu kama ko projet de loi mimbe talike kasega mamunumbe ko imana hali coup d'état walma femreke jamana kono la ni sharia bi se ka wuli inofe yoro loi d'entente nationale ta anga jamana kono ya fakera mado yerama ka teme mi docteur Brahima Fomba ale sharia do banganai akmana sharia ko fole inka kosere krengere ni ala sente yoro ni sharia ko fole me uluka tabalika kaban bi fega kuma aka yani uche mi docteur Brahima Fomba ale ajira ka fo Kalamfadou anga 140 nuna no science juridique et politique de Bamako aya jira ka aya ka nyefolo ke aya jira ka foko shara kise mieni no loi d'amnistie ko ne ya kabita jamana konala ko shara temi misega ya fake mashima anga jamana kono sabu Mali re shara dobe no obe talike article 121 ka limana wajira ka fo imana ke kujugu kelai limana akakan sharia de ka barake amanka ma ka yeka toite note ni do yera ka toite ni do yera nana ka kujugu kelenge ko ko do ya fakera doma ni fana ya faka kenema obina ke minye o yeka fo maube kujugu ke jamana kono halu te joro o de la ko loi d'amnistie mi fleni na abika torintori ka gere sente mawbulu koronu be ka fo ko bina ta do na tawla limana ko ni watina abisega ma hakili jigi muna utukalu tlitani shegi temene samba flani muka fanga dafri minkera limana ni loi d'amnistie abisonga ke sababu nyumaye o ma ko fole ma ko loi d'amnistie amangante fiu conseil national de transition ma lukata ko yafa ke ma sabu abu ma shuka ke ko jugu de kanga jamana konala docteur Brahima Fomba ale kalamfaye anga sanve kalansununa ale de ni kibaran mun fo le soir de Bamako konala nambora soir de Bamako kono ambido le sort ale face de seven konala le sort kumana limano le sort ya jira ka fo ko minye chamanje fanga jamana kuntigi koro ani premier ministre koro Bandaw ani Mokhtar Wan ko ni watina oluko ni blala pe katanika sigi o yamarera uma yoro ni ma hakili bala pabi mekalut le mugan ani nani temenina mimbi talike Bandaw ani Mokhtar Wan olukumbe sigimi ni uyere setala abfamma ko résidence surveillée wala sa
jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnni min bɛ yen ni o bɛ transition yɛrɛ kɔlɔsili la an ka jamana kɔnɔna la yan a na kɛ olu de ka wulikajɔw bonyana kɔsa in na min ye cɛmancɛ fanga maaw olu kɛrɛfɛla la ka taa se CEDEAO Union africaine ani communauté internationale olu de ka laɲini don ko ka min ye Bandaw ani Muktar Wan ka olu bila ka bɔ bolo la u bɛ bolo min ka nin ye sariya ka bolo tɛ u bɛ bolo min ka nin ka u sigi joona sigi la k'u kɛ ka kɛ i n'a fɔ kasoladon don ka sɔrɔ dun kasoladon tɛ ko munna ko ninnu minɛn bɛɛ ka bila o cogoya la wulikajɔw kɛra hali sariya tigilama dɔw i n'a fɔ avocat n'a ɲɔgɔnnaw olu wulila ka laseli kɛ a ko siratigɛ la ko munna Bandaw ni Muktar Wan minɛn bɛɛ ka bila ni sigi in na ka sɔrɔ dun sariya ka sigi tɛ nka limanaw kibaruya min ni o ye kibaruya duman ye min bɔra ka bin juma tɛmɛnen na gouvernement yɛrɛ ye communiqué kɛ k'a fɔ ko min ye farafina kelenya tɔnba ani farafina tilebiyanfan jɛkuluba n'o ye CEDEAO ye ani communauté internationale ani jamana ɲɛmaw ka bolodi ɲɔgɔnma kɛra sababu ye u ye ɲɔgɔn faamuya k'a fɔ min ye Bandaw ye ani Muktar Wan ko k'u bila ka bɔ nin bolo in kan u bɛ bolo min kan nin waati ninnu na a jala k'a fɔ bilali in kɔni kɛra wa a kɛra sababu ye min ye hali Muktar Wan yɛrɛ ye ale min tun ye premier ministre ye a ye a ka laseliw kɛ a ye communiqué dɔ kɛ a y'a jira k'a fɔ ale nisɔndiyara kosɛbɛ nin bilali min ni o kɛlen nin ka ɲɛsin u ma ko nka a b'a disi gosi ni fɛn ye o ye k'a fɔ a ye a fa jamana a ye baara kɛ ni o ye kabi septembre kalo tile 26 san 2020 fo kana se mai kalo tile 24 don min na u y'u minɛ k'u bila so kɔnɔna la u tɛ u yɛrɛ bolo an bɛ don min na i ko bi kibaruya kɔni bɔra ka bin jamana faamaw ye communiqué min yɛrɛ kɛ k'a fɔ min ye Bandaw ye ani Muktar Wan u bilala ka bɔ u tun bɛ joona sigi mun na ale l'histoire kelen in kɔnɔna la min ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goita nin waati na ko ale bɛ baara ɲuman na ka ɲɛsin jamanadenw ma o bɛ tali kɛ nin waati na ko jibondo caman bɛ yen min ye colonel Asimi Goita ye a bɛ ka o di kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanadenw ma kɔsa in na jibondo minnu ni olu koromokarila o kɛra commune damadɔ kɔnɔna la i n'a fɔ Moribabugu b'a la Sangaribugu Ngabakɔrɔ Dura Jalakɔrɔji ani Safo a jala k'a fɔ ni jibondo minnu ye nin ye ni ji caman de bɛ bɔ a kɔnɔna la a mètre cube ka ca kosɛbɛ sabu a jala k'a fɔ maa min yɛrɛ bɛ ni o bɛ jamanakuntigi kɛrɛfɛ a ka ladilikan kɛrɛnkɛrɛnni colonel Asan Bajalo Ture ale de ye jibondo ninnu ale de yera a kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan ka ji ninnu di sigidalamaw ma a jala k'a fɔ a daminɛna dɔgɔbalakaw fɛ yen ka na se Solomanibugu fo Moribabugu ale commune kɔnɔna la a jala k'a fɔ muso minnu b'a yɔrɔ kofɔli in na ani hali denmisɛnnin minnu bɛ yen u caman ka seereyaw la u y'a jira k'a fɔ jiko gɛlɛya min tun bɛ nin sigida ninnu na limanaw o de ka ca kosɛbɛ min ye nɛgɛ sufɛla fɛ nɛgɛ kanɲɛ 2 ni nɛgɛ kanɲɛ 3 waati i b'a sɔrɔ maaw bɛ wuli ka taa ji ɲini k'a sɔrɔ dun limanaw jiko gɛlɛya sababu ye a jarala k'a fɔ ji min ye nin ye n'a dira hali Solomanibugu la a musow y'a jira k'a fɔ ko ji litiri 600 ɲɔgɔnna o de bɛ bɔ waati bɛɛ lajɛlen la ka di sigidalamaw ma Solomanibugu fana o sigidalama kelen fana ye o nisɔndiya kelen yira ni ye jateminɛ kɛ min ye colonel Asimi Goita ye ko a ye layidu min di jamanadenw ma walasa ka se ka maa minnu bɛ yen ni gɛlɛya b'u kan a mana kɛ adamadenya magoɲɛ sɔrɔli ninnu a mana kɛ jiko ye a mana kɛ kɛnɛyako ye o k'a b'a se la sabu ko jibondo min ni o kan ka di a bɛ se 44 ɲɔgɔnna ma ko nka bi min sera ka di jamanadenw ma limanaw o de ka ca kosɛbɛ n k'a fɔ colonel Asan Bajalo ale yɛrɛ ka fɔ la ko yɔrɔ tɔw wɛrɛ bɛ yen min ye jibonto ninnu ye n'o ye forage ninnu ye kɔlɔnba ninnu k'u bɛna taa sen o yɔrɔ kofɔlen ninnu fana na kunnafoni ye nin ye an ye nin bɔ l'histoire kɔnɔ aw bonya bɛ a la n'an bɔra yen nɔ an bɛ don fasiriden sɛbɛn les échos welewele ale kɔnɔna la écho a kumana ECHO y'a jira k'a fɔ ko yɛlɛmaba minnu bolodalen don an ka jamana kɔnɔna la nin waati ninnu na a mana kɛ politique ko baaraw ye a mana kɛ jamana yɛrɛ kunkanko n'o ye réforme politique et institutionnelle ko baro tun bɛ ka ko o ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga juma tɛmɛni ani politique tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ walasa a jirala k'a fɔ ko sigi min ye nin n'a kɛra ko laɲini 2 de tun bɛ yen laɲini fɔlɔ Choguel Kokala Mayiga a tun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ min ye politikimaw ye a ka
kuntina bara min be no be talike gouvernement ka kuntina plan d'action du gouvernement flana o ye ko ka hakilla falin ke jamana yɛrɛ bi se ka baara cogo min na n'o ye fondement d'une gouvernance vertueuse o de ye jamana bi se ka baara ni baara cogo ɲuman ye cogo min na o ɲɛfɔra min ye politikimaw ye walasa a jarala k'a fɔ lɛrɛ 5 ɲɔgɔnna premier ministre Choguel Kokala Maïga ani politique tɔnw de ye baro kɛ ka hakilila falen kɛ walasa min bɛ tali kɛ kuma si kana fɔ politikimaw kɔ ni waati ninnu na nka a jarala k'a fɔ Choguel Kokala Maïga baro kɔni kɛra hakililaw falen na nka min ye premier ministre a ka fɛla ye mun ye o ye fɛn 2 ye o ye ko kalata minnu bɛ yen ni o kan ka boloda an ka jamana kɔnɔna la yan ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen o ka sugandi a bɛ fɔ min ma ko organique unique de gestion des élections fo ka taa se fana jɛrɛ min bɛ yen ni o k'a ma ko assise nationale de la refondation premier ministre ka fɛla ye nin baaraba 2 ye ko olu ka sigi jamana kɔnɔna la nka min ye politiki tɔn ye olu caman ka fɛla kɛra min ye o ye k'a fɔ ko hali ni ninnu kɛra ko nka olu ka laɲini fana ye mun ye o ye ko camancɛ fanga ye kalo 18 de ye fɛn foyi kana fara o kan u ka se ka labato min ye Choguel Kokala Maïga ye a ko politiki tɔnw k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don camancɛ fanga kalo 18 don nka kalo 18 na a k'a dɔn k'a fɔ ni jamanadenw fɛla nana kɛ ko dɔ ka fara a kan o fana ye jamanadenw ka fɛla ye nka politikimaw k'a dɔn k'a fɔ fana olu de bɛ jamanadenw ye olu de bɛ se ka kuma jamanadenw tɔgɔ la u kana ko kɛ jagoyala ko ye k'a fɔ fo jagoya an ka don nin da in fɛ ni o nana kɛ a dɔ bɛ sɔn ka wolo tiɲɛni na hakililaw kɔni falen nin ko siratigɛ ninnu na Choguel ka fɔ la n'i ye camancɛ fanga lajɛ bi a mago bɛ dɛmɛ de la a mago bɛ politikimaw ka dɛmɛ la a mago bɛ jamanadenw ka dɛmɛ la a mago bɛ bɛɛ lajɛlen de la o de la Choguel ko n'i y'a ye ale bɛ jɛrɛba min bolodalen don ni a kan ka kɛ septembre kalo yɛrɛ kɔnɔna la o bantɔ la n'o ye assise nationale de la refondation ye n'i y'a ye ale sinsin bɛ o kan bi o de ye ko bɛɛ lajɛlen ka ye o assise in kɔnɔna la bɛɛ k'i ka fɛla fɔ jamana gɛlɛya mana kɛ fɛn o fɛn ye bɛɛ ka na an ka sigi an ka kuma fɔ o de la jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ n'o tɛ dɔ k'a fɔ an ka sɔn nin ma walima dɔ fana k'a fɔ ayi an tɛ sɔn nin ma a fɔɲɔgɔnkɔ bɛ na an dun bɛ camancɛ fanga kɔnɔna la a tɔ tɛ bɛrɛ ye ni fɔɲɔgɔnkɔ nana a bɛna kɛ gɛlɛya dɔ bɛ fara dɔ kan ye kuma in ye an ye nin bɔ les échos welewele de kɔnɔna la aw bonya bɛ ni kunnafoni la n'an bɔra écho kɔnɔna la limanaw an bɛ don face de sɛbɛn nouvelle horizon kɔnɔna la nouvelle horizon daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la an ɲɛ bɛ min na o ye k'a fɔ min ye magistraw ye n'o y'an ka jamana kiiri tigilamaw ye a jala k'a fɔ affaire min n'u k'a ma ko achat de l'avion présidentiel et des équipements militaires limanaw o ye jamanakuntigi ka avion ko kuma ani finitigiw an ka armée ka minɛnsanko kuma yɔrɔ maa damadɔ bɛ yen olu yɛrɛ minɛna ko siratigɛ la o bɛ tali kɛ Sumelu Bube Mayiga n'u k'a ma ko Tigre ani madame Boire Fili Sissogo limanaw ni maa 2 ni olu tun ye ministre kɔrɔ ye jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka waati la nka limanaw ninnu minɛna nka sariya tigilamaw yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ sariya kunna a ko la bi o de la ko yenaw tɛ ka kɛ kelen ye u tɛ ka ɲɔgɔn ye sariya yɛrɛ kun kan ni sariya tigilamaw yɛrɛ tɛ ka ɲɔgɔn faamuya sariya kun kan limanaw o bɛ min kofɔ ko yalima an bɛ k'an kunda kɛlɛ wɛrɛ kan wa maa tɛ min dɔn sabu limanaw ni sama yɛrɛ damaw ye kɛlɛ kɛ yɔrɔ Zozani ka kuma ka dɔgɔ o la kosɛbɛ o de la bi min ye premier ministre kɔrɔ Sumelu Bube Mayiga ni dɔw yɛrɛ k'a ma ko Tigiri Jaramangana ani ministre kɔrɔ min n'ale tun bɛ an ka nafoloko kunna madame Boire Fili Sissogo limanaw ninnu bɛ n k'a fɔ sariya ka bolo ka bi ninnu ka minɛni la hali n'a sɔrɔla jamanadenw caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka a ko taabolo la nka min ye sariya tigilamaw fana ye olu fana bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ bi sariya taabolo la bi o la sa min ye association malienne des procureurs et poursuivants n'u k'a ma ko AMPP ani référence syndicale des magistrats REF-SIMA ninnu ko ko olu dabali bannen don kosɛbɛ k'a sababu kɛ ko cour suprême jɔyɔrɔbatigi fɔlɔ olu bɛ se ka kɛ maaw ye cogo di ka to bolokɔnɔmaya la ka to maa dɔ ka bolo kan k'a fɔ ni fanga y'u bila yɔrɔ min na walima ni politikimaw y'u bila yɔrɔ min na u bɛ to o bolo de kan min ye nin syndicat ba 2 ye u y'a jira k'a fɔ tiɲɛna o ye olu dabali ban wa ko
sariya banga jamana kono no ye haute cour de justice o de yamarale do ka ministre kiri o de yamarale do ka jamana kuntigiw kiri ko yalma be se ka o sariya kofɔlen ko pan o kunna cogo di walima ko ka baara tiɲɛ a bolo ka sɔrɔ k'a fɔ ko u bɛ a ko ta ka di cour constitutionnelle bɛ o ko ta k'o k'a yɛrɛ ta ye ka sɔrɔ dun sariya bɛɛ lajɛlen na a taabolo don nka limanaw ni nin syndicat ba fila in n'o ye association malienne des procureurs et poursuivants AMPP ani référence syndicale des magistrats RFSIMA ni olu ye nin kuma fɔ k'a fɔ nin ma bɛn olu ma min ye an ka sariya tigilamaw ka kiribulon u ka lafasali kuluba fila min bɛ yen n'o ye syndicat autonome de la magistrature SAM ani syndicat libre de la magistrature SILIMA olu fana olu ni ninnu fɛla ma kɛ kelen sabu olu ko k'olu ye jateminɛ min kɛ u ka communiqué dɔ la u ko ko cour suprême olu fana dabali bannen don k'a fɔ maa dɔw bɛ yen u bɛ ka jalakili ta ka ɲɛsin cour suprême ma k'a sɔrɔ dun n'i ye cour suprême lajɛ lebanon cour suprême ye sariya bonba ye an ka jamana kɔnɔ min bɛ an ka sariya bonba bɛɛ lajɛlen sanfɛ nka ni a fɔra ko o b'a ka baara la o bɛ ka sariya boli a bolicogo la ko dɔw bɛ wuli ka tila ka kumaw fɔ ka ɲɛsin o ma dɔw fana bɛ wuli ka tila ka jalaki bin cour suprême kan bi tiɲɛna SAM ni SILIMA ko nin ye olu dabali ban wa hali ko a ko la avocat dɔ fana bɛ yen o avocat in limanaw avocat do baro malien na avocat do baro de France la o avocat in o fana a bɛ sariya dɔ in n'a fɔ ka dɔnna kari o ka wuli k'a fɔ ko cour suprême jo tɛ nin ko in na wa k'a bɛ ka ko kɛ a yɛrɛ ta ye a bɛ k'i yɛrɛ to maaw bolo minnu bɛ ka a yɛlɛma a tɛgɛ kɔnɔna la min ye SAM ni SILIMA ko tiɲɛ na min ye nin ko ye olu fana tɛ se ka jɛ ni o ye u ko k'u bɛ min ye cour suprême a procureur na a magistrat u b'u dɛmɛ nin baara in na u filɛ nin ka fɛn fɛn kɛ n'o de ye ɲanginibaliya ye impunité k'o kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna la k'olu b'o dɛmɛ o baara la jamanaw min tora sa o ye k'a fɔ conseil supérieur de la magistrature n'o ye an ka kiiri tigilamaw ka sigiba min ni o bɛna kɛ jamanaw a tɔ tora achat de l'avion présidentiel ani équipement militaire n'o ye avion sango kuma min ni finitigiw ka fini sango kuma min bɛ sen na jamanaw ka se ka a kuma yɛrɛ a tɛrɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa jalaki bɛ se ka bɛn jɔn ka bi jalaki bɛ se ka bin hali kiiri tigilamaw ka sabu olu yɛrɛ dama de bɛ ka ɲɔgɔn jalaki nin ko siratigɛ la kunnafoni filɛ an ye nin bɔ nouvelle horizon de kɔnɔ limanaw ale nouvelle horizon kelen in kɔnɔna la ko ayiwa ko wulikɛn bɛ maa caman nɔfɛ bi dɛ wulikɛn bɛ maa caman nɔfɛ k'a sababu kɛ yuruguyurugu ye an ka jamana kɔnɔ jamana foroba nafolo ka o dun limanaw a jarala k'a fɔ bi ko an ka finitigi ɲɛma caman n'o ye généraliw ye olu caman bɛ yen yɔrɔ u tɔgɔ fɔra caman bɛ yɛrɛ minnu tɔgɔ fɔra juillet kalo tile 31 tɛmɛnen san 2019 min bɛ tali kɛ conseil militaire minnu bɛ ambassade États-Unis ani Faransi lisi dɔ kɛra lisi min n'u tɔgɔ fɔn bɛ o ko kɔnɔna la a jarala k'a fɔ a général ninnu limanaw a min y'a la foyi tɛ min bolo nafolo yɛrɛ la limanaw k'o bɛ tali kɛ miliyari 9 na o y'a ye foyi tɛ bolo nouvelle horizon ka kuma don a ko jamana min n'o ye fanta jamana ye limanaw a jarala k'a fɔ général 100 a b'o de bɔ bi minnu b'an ka finitigiw ka daga kɔnɔna la o dun waati kelen limanaw an ka armée kɔnɔna la i b'a sɔrɔ armée u kɛlɛ ɲɛdɔn o tɛ u la wa armée yɛrɛ bi ka hakilila kɔgɔ k'a fɔ ka kɛlɛ kɛ limanaw o tɛ yen a dun jɔrɔla k'a fɔ an ka armée kɔnɔ général min b'a kɔnɔ bi a bɛ se général 100 ma yɔrɔ bi kuma min bɛ sen na n'a fɔ nouvelle horizon ka kuma la o de ye k'a fɔ a général ninnu caman bɛ yen limanaw i bɛ nafolo banna tigiw dɔn miliyari tigiw o de bɛ a ko hukumu kɔnɔna la wa a jarala k'a fɔ ko miliyari 100 ani 79 ko o de tɛmɛ o de bɛ a dɔw ka compte bancaire kɔnɔna la bi ka taa janvier kalo san 2018 ka n'a bila juin kalo tile fɔlɔ san 2019 jeni de ye nin sɛgɛsɛgɛli kɛ Faransi ambassade ani États-Unis ambassade limanaw ko olu de ye nin sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ye k'a fɔ ko Mali kɔnɔna la a général minnu bɛ yen ni olu de kan ka kɛlɛ kɛ jamana tɔgɔ la ka jamana bɔ bolo la nka limanaw o général ninnu caman de bɛ yen minnu ni banaw don nafolo caman b'o kunna
général do yɛrɛ be o ka bolofɛn min b'o bolo o fɔlen do a jarala k'a fɔ ko foro 5 b'a bolo Mali kɔnɔna la yan société de transport min bɛ tagiw doni ka na an ka jamana kɔnɔ o fana b'a bolo fo ka taa se agence immobilière o fana b'a bolo ka taa se magasin minnu ni fini feere magasin do ko ale ka nafolo limanaw bi o bɛ t'i jɔ miliyari 70 ɲɔgɔnna la maa min tugulen do o la o ta ye miliyari 40 so b'o bolo Faransi so b'o bolo Sénégal so b'o bolo États-Unis ani Mali yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ a jala k'a fɔ a général ninnu caman bɛ yen a caman ye jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta o nɔfɛmaa caman ye a dɔw yɛrɛ ko u ye u kun ye turu cɛ Bamako kasobonba la ka ban nka bi limanaw coup d'état kɛlen Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga dafirilen olu caman bɛ yen ko olu bolila u ye jamana bila wa hali ko jalaki bɛnbɛ premier ministre kɔrɔ dɔ yɛrɛ kan limanaw a jala k'a fɔ ale ye minɛn dɔw san ka di armée ma o minɛnw nana ye k'a fɔ o ye blindé en papier minɛn minnu n'a fɔra ko u nana ko kisɛ t'u don nka limanaw ni magara la a bɛ fara n'a yɛrɛ kuma in ne ka kuma tɛ dɛ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale de kɔnɔna la bi n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye fasidi sɛbɛn l'indicateur du renouveau ale kɔnɔna la indicateur a kumana limanaw indicateur y'a jira k'a fɔ ko min ye an ka sogo feerelaw ye suguw kɔnɔna la bi k'olu wulilen bɛ k'u jɔ u ka juru nɔfɛ 200 000 ɲɔgɔnna u ko ko u bɛ fɛ ka baarabila yɛrɛ boloda syndicat minnu ye nin ni olu bɛ sogo feerelaw tɔgɔ la k'u ye tile 3 di gouvernement ma tile 3 in kɔnɔna la ko tile 5 juru o de bɛ gouvernement la o tile 5 in na a bɛ bɛn 200 000 ɲɔgɔnna de ma min bɛ tali kɛ a bɛ fɔ min ma ko opération spéciale de la vente bovine n'o ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin sogo feerelaw ma walasa u bɛ se ka sogo di jamanadenw ma nɔgɔya la cogo min na yɔrɔ waati dɔ la sogo kilo a feerela 460 o ye sogo koloma ye min ye sogo buma ye 560 o feerela o la o baaraw kun daminɛna juillet kalo tile 12 san 2021 o kun ye bɛnkan ye min tɛmɛna gouvernement ani sogo feerelaw cɛ nka a nana k'a fɔ ko sogo feerela fɛn fɛn bɛ yen n'o ye baganfaalaw ye ko sefa wari 9,000 ɲɔgɔnna o de kun bɛ di maa o maa bɛ yen ko i bɛ bagan kelen faga o bɛ d'i ma walasa i ka se ka dɔ bɔ sogo sɔngɔ na nka a nana ye k'a fɔ o juru a na kɛ o de tɛ ka sara jamana faamaw fɛ o de fara-farala ɲɔgɔn kan fo ka na se 200 000 ɲɔgɔnna ma ministre min bɛ yen n'ale bɛ an ka jagoko kunna ani usine ko ale yɛrɛ ko ale ye jateminɛ min kɛ nin ye o ye k'a fɔ ko boucherw ye nin hakilila in ta u ma sara maa la u ma fɔ maa ye u kɔni y'a fɔ ko u bɛ baaraw jɔ k'a sɔrɔ don bɛnkan kɔnɔna la i tɛ se ka bɛnkan bɔrɔtɔ k'a sɔrɔ don i ma jamana ɲɛmaa olu ladɔnniya a ko la a jarala k'a fɔ Bamako ani Katikaw fɛ yen nɔ bi ko gouvernement ale kɔni ye subvention n'o ye dɛmɛ min bɛ ta ka ɲɛsin sogo feerelaw ma k'a jɔ fɔlɔ yanni bɛnkan o bɛ se ka sɔrɔ nin baara ninnu na cogo min na kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ indicateur du renouveau kɔnɔna la an bɛ fasiri kuncɛ ni teliyala ni l'indépendant ye limanaw indépendant ale kumana indépendant ka kuma ninnu na kuma ninnu man di dɛ sabu kumaw cayalen don limanaw yɔrɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ ŋunumunu kumaw de bɛ san sɔrɔ fo maaw bɛ kala tu o kan ko video dɔ bɛ yen video min ni o bilala réseaux sociaux kan ala k'a n'a cɛ janya ko an ka jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta limanaw ko ala ka wele sera ale ma k'a sɔrɔ don kuma in tiɲɛ tɛ Ibrahim Boubacar Keïta bi kunnafoni minnu bɔra o ye k'a fɔ foyi kelen tɛ a nikun na foyi tɛ a nikun na a kun taara furakɛli de la kabi utokalo tile 25 tɛmɛnen na jamana kɔ kan a na kɛ a bɛ to ka kɛnɛya a ka kɛnɛya min lajɛ n'o ye contrôle médical ye a sigilen ka na limanaw maa minnu bɛ yen ni kuma kalantan o de b'u da o kuma fɔra nin na indépendant de nin fɔ limanaw an bɛ kunnafoni dilan ni kan k'aw fo k'aw barikada ni ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gafe kɔrɔw bɛ bɔ an b'olu lakali aw ye a k'an bɛn waati wɛrɛ